Nigma ma sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ yan ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoni ye fila ye. Bamakɔ maire ba a ye baro sigi kɛ baro sigi min kun bɛ tali kɛ Zale ɲɛfɔli kunkan Zale min bɛ wele ko TDRL ni a jɔyɔrɔ ka bon sigidaw yiriwali la. Nafolo minnu sɔrɔla la a labara cogo minnu na jɛlenya kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ Bamakɔkaw ye maire ba yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan. Jakulu min wele ko Sopres ko ale fana ye hakilina ɲuman da ka labidani Nzo Hôpital Gabriel Touré sɛgɛrɛ ka a fiyɛ jango banabaatɔ minnu dan bɛ ye u ka banaw bɛ se ka furakɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ lafiya la. Bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de ne bɛna don minnu ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ aw dangana. TDRL Zale do min jɔyɔrɔ ka bon sigidaw yiriwali la sigida ɲɛmayasow ka baarakɛminɛn do a ka kan fasoden ɲuman kan ka min nzara. Bamakɔ maire ba u ye baro sigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ Bamakɔkaw ye Zalew bɛ labara cogo minnu na nafolo minnu sɔrɔla a la musakaw minnu ngɛra a nafolo la ani minnu sera ka sɔrɔ tunanw na ka se k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kɛnɛ kan maaba caman kun bɛ ka daminɛ jago njini ni belebele ni manga kɛbaw la ka taa se an ka taa ni ka segin kɛbaw ma transporteurs olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan a denbaya kun bɛ Bamakɔ maire ba yɛrɛ bolo ni o ye Adama Sangare ye ko in kɛra ka bɛn ni sibiri octobre kalo tile 19 ye maire du district du kɛnɛ ba la an ka ma minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadou Diallo Fuseni Keita an ka jɛ k'a ɲɛmada. Zale min bɛ wele ko TDRL n'a ɲɛsinnen don sigidaw yiriwali ma sigida ɲɛmayasow kɔnɔ Bamakɔ maire ba maire du district san 2019 Zale nafolo sɛfawari miliyari 40 ani miliyari 8 do tɔnɔ ni musaka faralen ɲɔgɔn kan o de jate tara k'o da sigida denw ɲɛkɔrɔ baro sigi dɔ senfɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ɲɛ min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen bɛ Zale taacogo faamu a bɛ don daw minnu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛya nasiraw kalanko lakanako siradilaw olu ka sidɔn bɛɛ fɛ kɛnɛ sigikun kɛra o ye Bamakɔ maire ba la. Musaka a bolo dara mais musaka ninnu ye jumɛn ni jumɛn ye comme aw yɛrɛ y'a fɔ yan sisan taxe de développement régional et local o ye TDRL ye o ye sigida o sigida n'i b'a fɛ i ka jamana ka taa i ka sigida ka taa ɲɛ mɔgɔ tɛ n'o baara k'i place la i yɛrɛ fana b'a yira i ka fasoden ɲumanya kɔnɔ ne ka kan ka nin de kɛ k'a jira ko n bɛ n ka sigida fɛ ne ka kan ka nin kɛ mun bɛ sɛgɛn na n ka sigida ko la k'a fana la encourager k'a dɛmɛ a k'a dɔn ko n fana hakili bɛ n ka sigida la o ye taxe o ye 600 a wajibiyalen bɛ mɔgɔ minnu kan k'a sara san kɔnɔ siɲɛ 1 mɔgɔ dɔw bɛ yen olu t'a sarali la komi o ye mɔgɔ lujuratɔw ye o ye senitigiw ye ani mɔgɔ minnu ye bange kɛ ka se hakɛ dɔ ma ani mɔgɔ min si sera fo san 60 ɲɔgɔnna ma olu si t'o sara mais mɔgɔ hakɛ ni mun ka kan k'a sara n'olu y'a sara a bɛ jɔyɔrɔba di maire ma a ka baara kɔnɔna na parce que an y'a jate san miliyari 3 ɲɔgɔnna san mun bɛ kɔnɔna mun bɛ don a tɛ tɛmɛ miliyari 30 kan. Sigida ɲɛmayaso ka baaraw tɛ se ka sabati a bolo abada fɔ sigidadenw de k'u jɔ u jɔyɔrɔ la o de kosɔn maire du district ɲɛmaaba a ko a bɛ wele bila sigidadenw ma u ka Zalew u k'u sara fasoden ɲumanya hakilinaw u k'u ta ni ka baara kɛ sigida kɔnɔ barisabu ka d'a kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka sigida lataa ɲɛ. Baara in dilanni a ka nɔgɔn mun na d'abord association mun bɛ sugu kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ olu ye association de ye olu tɛ se ka décision ta mairie place la u tɛ se ka décision ta gouvernement place la Sommet Afrique France la mɔgɔ minnu dɔw kun kan ka na k'u bɛna baara kɛ u nana ni nafolo min ye a kun ka ca kosɛbɛ gouvernement y'u lase anw ma k'an n'u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka baara kɛ an ye baara kɛ fo ka s'a dan na o de la a bɛ san 2 bɔ président yɛrɛ taara biriki fɔlɔ da pour que baara in ka se ka daminɛ mais baara daminɛni nana kɛ association dɔ de wulila k'u jɔ non baara tɛ kɛ nin baara ka kɛ fɔlɔ nin baara ka fɔlɔ a yɛrɛ olu la a tɛ se ka kɛ ten parce que n'a kɛra ten fɛn minnu bɛna baara kɛ kɛnɛ kan fanga ka bon kojugu ala k'an kisi a bɛna nin tiɲɛni min tɛ se ka dilan an ka sugu in lakoli marché rose
halo légumes a bɛɛ de kelen pour que baara ka se ka kɛ o gɛlɛya de y'a to finalement mɔgɔw yɛrɛ nana siran élection kɔnɔna la kuma caman fɔra élection tɛna kɛ jamana bɛna kɛ tan jamana bɛna kɛ tan mais par la suite mun de nana bɔ o bɛɛ kɔnɔ mɔgɔw taara n'u ka nafolo ye u sirannen don sisan u bɛna cogo di dugudenw jɔyɔrɔ ka bon a tɛ ban an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka sariya bato taxe ye sariya de ye i ka hakɛ i kan ka min kɛ f'i k'o de kɛ ka ɲɛsin jamana ma jamana kan ka hakɛ min ɲɛsin ma jamana b'o ɲɛsin ma a fila de lilen don ɲɔgɔn na mais ni mɔgɔw b'a yira k'a fɔ n tɛ taxe sara e dun nana dugu min kɔnɔ fɛn bɛɛ ye nafoloko de ye y'a dɔn a bɛ gɛlɛya a y'an dɛmɛ an k'a laseko ɲuman na mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taxe ɲinina mɔgɔw fɛ u k'a sabali u k'a sara o de b'a to an ka dugu bɛ taa ɲɛ. nin baro sigi min kɛra ni sigida denw ye a kɛra sababu ye wale ɲuman dɔn ka kɛ ka ɲɛsin maire de district a maire ba ma ka sabu kɛ a ka cɛsiriw ye baara dɔw kɛli la Bamakɔ kafo kɔnɔ minnu fisayara Bamakɔkaw ma wa kɛnɛ in fɛnɛ ka Kidali sigida ɲɛma maire ale fɛnɛ kun bɛ yen. Société de prestation de services de commerce Sopresco SA jakulu do jakulu min ni a ye ŋaniya jira kɛ ka ɲɛsin an ka labida nizoba ma hôpital Gabriel Touré ka a kɔnɔnaw fiyɛ jango banabaatɔw minnu ndanbɛ banabaatɔ ninnu bɛ se ka furakɛ nɔgɔya la bana wɛrɛ kana se k'u sɔrɔ a bɛ kɛnɛya tigilamaw fɛnɛ dɛmɛ u ka baara la ko yin ngera kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka bɛn ni sibiri octobre kalo tile 19 ye min ye Sopresco SA ma ɲɛma caman ye olu kun bɛ kɛnɛ kan labinanizo ma ɲɛmaw fɛnɛ y'u ka nisɔndiya jira Tata Touré ni Abdraman Malen kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Sɔgɔmada in na an nakun tɛ basi ye walasa ka se ka yɔrɔ désinfecter ka tila ka pulvériser quoi voilà parce que fɛn ɲɛnamaw ka ca yan nɔ an balimaw n'an sinjiw de bɛ na yan mɔgɔ si ka laɲini tɛ mais on a vu que vraiment yɔrɔ mɔgɔ bɛ saniya dɔɔni bon an nana mena jini yɔrɔ fin bon i komi an kun ye ja dɔw ye réseaux kan k'a yira k'a fɔ ko ɲɛmɛrɛw bɛ ka don banatɔw kan fan bɛɛ fɛ bon maintenant n'u bɛ ka denyɛrɛninw kin pédiatrie la bon directement an y'a jateminɛ k'a fɔ an ka baara dɔ don on peut les aider aussi parce que an yɛrɛ ka yɔrɔ dɔ don jamana in dɔ don bon vraiment o kama idée in ta an nana baara in kɛ quoi bon an ka société in ɲɛsinnen don an prestation de service kɛ bon an bɛ nettoyage kɛ an bɛ sécurité kɛ bon o n'a ɲɔgɔnna caman quoi bon an ye baara daminɛ a tɛ tɛmɛ san 1 kan bon ne ka kumakan laban tɛ baasi ye bon n b'a ɲini société tɔw fɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen i komi jamana ko don mɔgɔ kelen ko tɛ ni min bɛ se ka min kɛ i k'a kɛ n'a tɛ fɛn b'i la kɔni. ɲɔgɔndɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo kadira kɔnɔ banabaatɔw minnu bɛ yen ni u ka bana bɛ wele ko senba bana u fara bɛ ɲɔgɔn ka jɛkulu kɔnɔ kɛnɛ dɔ sigira sen ka u tɔgɔ la Centre national d'appui à la lutte contre la maladie Senamu na ka bɛn ni juma octobre kalo tile 18 ye minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ale ka nɔnabila kun bɛ a kɛnɛ kan Tata Touré ni Seydou Ɲarɛ olu kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Senba bana a fɔlɔfɔlɔ ye soso de b'o bila filanan ye an b'a fɔ ma ko bactérie dɔgɔtɔrɔkan na banakisɛ kati gɛlɛn dɔw don olu tana ye min ye daani dɔ ka bɔ golo la u bɛ don o fɛ n'u donn'o fɛ dɔrɔn u bɛ sen funu ka a bonya ka tɛmɛ sariya kan a dɔw la a bɛ logologo bamanankan don dɔw bɛ logologo a bɛ kɛ i n'a fɔ fara dalen so kɔnɔ yɔrɔ dɔw kolikoli dɔw bɛ kɛ bilenman ye dɔw bɛ kɛ finman ye dɔw suguya bɛ k'a la dɔw hakili n'a a wulila an ka jamana kɔnɔ hakilila fɔlɔ ye min ye ko bon don o tɛ bon ye banakisɛ in yɛrɛ n'a wulila sen na mais n'o ma furakɛ ka ɲa o bɛ kɛ senba ye o ye problème fɔlɔ ye bon an b'a parasite dɔ fana bɛ yen ko mycose olu fana bɛ se k'a bila min a dɔw bɛ kɛ senŋɔnidenw ni ɲɔgɔn cɛ jɛmani dɔ bɛ kɛ mɔgɔ senŋɔnidenw ni ɲɔgɔn cɛ o jɛmani o fana ye joli de ye mais o joli an b'a fɔ ma parasitologie la ko mycose o mycose in de bɛ senŋɔnidenw ni ɲɔgɔn cɛ golo bɔbara la o de tolilen jɛman bɛ kɛ mɔgɔw senŋɔnidenw ni ɲɔgɔn i hakili la ko fɛn wɛrɛ o de o y'a sɔrɔ golo de tiɲɛlen don
donc o fana bɛ se ka kɛ donda dɔ ye n'o donda sɔrɔla o bɛ se ka kɛ sen funun sababu ye n'o a fununa o la n'a ma ni a dɔnbaga jɔnjɔn ma sɔrɔ k'a furakɛ k'a ɲa furakɛcogo la a fana bɛ laban ka kɛ senba ye parce que n'a donna sen na déjà k'a fɔ ko jolisira dɔw bɛ yen olu ka bloqué ka taa fɔ an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko les vaisseaux lymphatiques ka olu fana bloqué sogo bɛ bonyali juguya daminɛ an b'a fɔ ko polyfiscidisation a bɛ sogo bɛ ton ɲɔgɔn kan désordre la cogo dɔ la o bɛna kɛ jolisira tɛ sira sɔrɔ tuguni joli fana bɛ taa fan wɛrɛ fɛ a bɛ kɛ birisa ɲami a yɔrɔ la o de bɛ na ni sen tɔni min tɛ se ka jigin tuguni a bɛ se yɔrɔ dɔ la sen ngolo fana bɛ ja ni ngolo jara o y'a kojuguyalen donc ni ngolo jara o y'a sɔrɔ i ma se furakɛlila jɔnjɔn ma a ka ca la sen tɛ se ka jigin ka k'i sago ye tuguni quoi. O Mali région tɛ yen an ma se yɔrɔ min o Mali cercle tɛ yen anw ma se yɔrɔ min ka bana in k'a ɲɛɲini k'a dɔn gɛlɛya min bɛ banabaatɔ kan k'olu dɔn bana in bɛ degré min na maliyɛnw kan k'o dɔn o k'o sɛbɛn bɛ bɔ ka tila ka yala ka se gouvernement ka dɛmɛjɛkulu ma ka fura bɔ kabiri 2004 fo ka na se bi la a ka ca san 10 ye o Mali région tɛ yen bana senba in bana furakisɛ a ma se dɔgɔtɔrɔso min na Mali kɔnɔ a tɛ yen an ye min ka furakɛli la a ka ca san 10 ye sa nka a ma ban dɛ bana ye tiɲɛli kɛ minnu fɛ yen dun an b'an ka ɲinɛ olu kɔ dɛ a kɛra sababu ye ka dɔw ka sɔrɔ ɲɔnkiri a kɛra sababu ye ka dɔw ka furu tiɲɛ u ma a kɛra sababu ye ka dɔw kɛ ɲugutɔ fɛn ye bana min don maa t'a sanko ye ko soso kinda nɔ do kɛ ka banakisɛ ta mɔgɔ wɛrɛ la ka taa bila mɔgɔ wɛrɛ la o kɔrɔ ye k'a juru b'an bɛɛ la ala k'an kisi a ma o tuma an bɛ dugawu min kɛ hali bo sa furakɛli ta faga ala k'a d'an ma ni fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan ayiwa n'o ye association tɔndenw ye ne bɛ bɔ k'a bɛɛ fo maa kelen tɛ se ko la koyi c'est vrai baara in a ɲɛmɔgɔya bɛ ne bolo Mali kɔnɔ nka ne kelen tɛ k'a baara kɛ dɛ Falayi yɛrɛ o fana y'a ɲɛmɔgɔba dɔ ye. Sibiri octobre kalo tile 19 maa minnu ye baara kɛ Sotelma Malitel la ni u taara siginafiɲɛ bɔ la u ka ɲɔgɔnkunbɛba assemblée générale ta ko filanan sigira senga a denbaya kun bɛ minisiri bolo minisiri min ɲɛsinnen don kunnafoni ko ni nɛgɛjuruko bɛ ko mɔ an ka jamana kɔnɔ ko in kɛra maakɔrɔw tɔgɔla so la maison des aînés Amdalaye ACI 2000 Abdul Karim Sakɔ ni Ibrahima Kulubali kun bɛ Seri Fila TV Jabarani tɔgɔ la. Sotelma Malitel ka baarakɛla kɔrɔ n'o ye minnu bɛ baara sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'u ka manasaraka na retraités olu ka tɔn n'o ye association des actionnaires retraités de la Sotelma olu y'u ka kɛnɛba sigi n'u ka assemblée générale baaraw ye a baara bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya kun bɛ minisiri bolo min ɲɛsinnen don jamana kunnafoni koɲaw ma ani jamana sariyabuw ni ɲɔgɔn cɛ koɲaw u ka lasigiden n'o y'a ka représentant ye ka kafo Sotelma directeur général ka représentant fo ka taa se Sotelma conseil d'administration au président u ka représentant ma u ka assemblée générale ta ko filanan ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a baaraw bɛna tali kɛ fɛn minnu ka bakuruba fɔla tɔn ɲɛmaa ka fɔ la o de ye k'a fɔ tɔn sigilen don sariya minnu kan n'o ye statut règlement ye o sariyakisɛ minnu kan ka yɛlɛma da bɛna se olu ma fo ka taa se bureau kura bɛna sigi tɔn ɲɛmaa ye folikan kɛ ka ɲɛsin Sotelma direction générale ma fo ka taa se Mali gouvernement ma a y'a yira k'a fɔ nin baara in ni sariya kura min b'a fɛ ka ta u fɛ baara kɔnɔna na k'o yira Sotelma ɲɛmaaw la nin kɛnɛ in sigilen bɛ kɛ o sababu dɔ ye. Statut règlement intérieur an bɛna o de kurakuraya n'o bɔra yen an bɛ sɔrɔ ka bureau kura sigi o kɔfɛ maintenant an bɛ hakili jagabɔ kɛ k'u fara fara ɲɔgɔn kan mun bɛ se ka an ka entreprise dɛmɛ pour que a ka ɲɛtaga kɔnɔna la an b'o o hakililaw fara fara ɲɔgɔn kan k'a da yira Sotelma direction na Mali gouvernement vraiment u ye baaraba de k'anw ye an kɔni bɛ se ka foli an bɛ foli bila u la dan tɛ foli mun na parce que olu yɛrɛ de sababu la u ye actionnariat ko nɔgɔya anw bolo an ka se k'a sɔrɔ pour que an ka se k'a kɛ actionnaire ye. Ministre de la communication ka lasigiden min tun bɛ baara bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya kunna ale y'a ka nisɔndiya yira ni ka laban ka foli kɛ ka ɲɛsin actionnaire retraité ninnu ma n'o ye Sotelma baarakɛla ninnu ye ko nin ye hakilina ɲuman ye ko bawo k'i si bɛɛ lajɛlen kɛ baara la k'a ka kan ni baara n'i y'a bila don min na a k'a sɔrɔ jigiya dɔ b'i ye a ka minisiriso bɛna se damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa actionnaire retraité de la Sotelma u ka laɲini min ye a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Ne nana ministre de la communication tɔgɔ la ka na o foli bila o la ministre tɔgɔ la ka na fana k'a yir'u la k'a fɔ k'u ye association in sigi sen kan hakili ɲuman don mun na
bari comme aw b'a dɔn nin y'a san dama ye gouvernement du Mali a ka action min bɛ soterrement Mali sa la a ye action dɔw labila 51% k'o di Maroc Telecom ma bon a nana ye k'a fɔ ko ni 51% dira Maroc Telecom ma a ka kan baarakɛla minnu b'a kɔnɔ olu fana ka action dɔ sɔrɔ o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ ye ko ni entreprise bɛ yiriwa baarakɛla minnu b'a kɔnɔ baarakɛla minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u bɛɛ ka se ka dɔɔni sɔrɔ a la an ko ministère la a ka kan an ka na an k'u dɛmɛ an k'u bilasira ministre ko k'a f'u ɲɛna ko assemblée a diyar'u ye ale bɛ se ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ en tant que ministre a b'a k'u ye walasa baarakɛla minnu b'a kɔnɔ baarakɛla minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bɛɛ ka se ka dɔɔni sɔrɔ u ka nin entreprise in kɔnɔna la laɲini y'o ye. Association des actionnaires retraités de la Sotelma SA u ka ni assemblée générale ta ko filanan baaraw la u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin u baarakɛɲɔgɔn ma n'o ye Sulemani Jalo ye. Dɔgɔnɔw ka seko ni dɔnko yiriwali tɔn Gina Dongon a ye kunnafoni di kɛnɛ ɲɛnamaya ka bɛn ni sibiri octobre kalo tile 19 ye kunnafonidilaw tɔgɔlaso la gwɛlɛyaw minnu bɛ dɔgɔnɔ jamana ka lakanabaliya gwɛlɛyaw ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu la a ɲɛmaba ni o ye Mamadu Togo ye ale ye ɲɛfɔli kɛ sigi kunna ka jatunba ni Sedu Ɲɛrɛ ka kuma galamaniw na an ka jɛ k'a ɲɛmada. Ngo an ka conférence in kɛ kun an ka bagan suɲɛ de cayara mɔgɔw bɛ taa an ka jamana na u bɛ minnu bɛ bagan kɔfɛ bagangɛnnaw u bɛ olu faga n'u y'u faga u bɛ taa ni baganw ye bɛn kɔni ne ko bɛn man gɛlɛn bɛn man gɛlɛn jamakulu dɔ de bɛ wuli ka na jamakulu dɔ tɔɲɔ k'a faga mais minnu bɛ wuli ka na ni État sera k'u kunbɛn k'u ka marifa b'u bolo la k'u bila u tɛ mɔgɔ si faga o Maliyɛn bɛɛ k'a bolo fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que la paix bɛ na an ka jamana na cogo min. O de fana b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Konowari jamana kɔnɔ Guillaume Kigbafori Soro kɛlen ka jira k'a fɔ cɛbɔ don jamanakuntigisigi kalataw la minnu bɛ kɛ san 2020 n'a yɛrɛ bɛ nazarala jamana kɔnɔ ni man a sen bɛ kunnafonidilaw sera a mun nazarala ka se ka a ɲininka a dalaka la cogoya dɔw kan a ye minnu jaabi o dɔ ye tali kɛ ka to Espagne jamana kɔnɔ lakanajɛkulu minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ko Interpol olu balala ka don a ka a bɛ dunanjigiso min na ko El Palace mun de nana ni o ye Guillaume Soro ye dɔ fɔ o la a y'a jira kunnafonidilaw la k'a fɔ Interpol kɔni nana ale nɔfɛ fili nasira de kan ka sabu kɛ a bɛ dunanjigiso yɛrɛ min na o labanna ka yafa ɲini ale fɛ k'a tɔɲɔna o kumana ale kɔni gɛmɛ k'i ɲɛsin Espagne kiiri de mɔ o ka se ka ko in ɲɛɲini kun min ye u bila a la u ye ɲininkali wɛrɛ kɛ a la k'a fɔ e kɛmɛ k'i kanbɔ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye i jateminɛ bɛ sira caman kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Burkina Faso jamana kɔnɔ mandat d'arrêt kun bila kun min nɔfɛ Guillaume Kigbafori Soro y'a yira kunnafonidilaw la k'a fɔ mandat d'arrêt o min y'o ye o labanna ka da kɛrɛfɛ ka sabu kɛ na kuma ye a la walikɛlen wuli kuma ye mandat d'arrêt la ale nɔfɛ wa ko Interpol yɛrɛ kun y'a yira don min na a bɛ bila ale nɔfɛ k'a fɔ a bilakun tɛ a nɔfɛ ko kuma na ale ɲɛ tɛ fɛn na min b'a bali a k'i kanbɔ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye kalata kɔfɛ mankanw minnu kɛra san 2010 Alassane Dramane Ouattara sigitɔ fanga na ni ale yɛrɛ kun bɛ o fan fɛ ni niw tiɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ibrahima Kulubali ni u kun k'a ma ko IBE o ka sayali ko kumaw u y'a ɲininka o la a ko IBE bɛ fa don min na o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ Konowari dugukolo kan ale kun ye minisiri ɲɛmaa ye tiɲɛ don nka maa si ma marifa yɛ bolo ka ɲɛsin Ibrahima Kulubali IBE mɔ o kuma na ko a ma tigɛ da o da kɔni nka kiiri dɔ de bɛ Konowari dugukolo kan ni ko kan ka ɲɛsin ale mɔ kiiri bina k'u kan ale fura dama a tɛ maa dogolen ye Konowari jamana kɔnɔ wa dɔgɔkun nata yɛrɛ a bɛ segin ka don Abidjan Konowari faaba la
ni fɛn min n'a kɛ o la o n'a kɛ n'o tɛ ale dɔnyɔrɔ tɛ i bɛ fali ko la ɲininkali caman kɔni n kɛra a la a kɔni y'a yira k'a fɔ ale kɔni ye cɛbɔ ye san 2020 ka jamana kuntigi sigi kalataw ɲɛɲini ka kɛ jamana ɲɛmaa ye a ko wa a kɛ ka a hakilina ta kana se bi mɔ nazarala yɛrɛ Valence Espagne duguba don maa 7 ɲɔgɔn na olu de donna ka ban a ka jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min bɛ wele ko Mouvement Génération et Peuple Solidaire GPS ko kumana ko san 2020 jamana kuntigi sigi kalata a ye cɛbɔ ye. Laginɛ Conakry jamana kɔnɔ fangasinamatɔ ɲɛma minnu minɛna sibiri ka dugu jɛ dimanche la ni olu kɛnkunbɛ ka wele da ka ɲɛsin kanubaw ma k'u ka bɔ ka caya ka bɛn ni dɛnɛ ye ka nisɔngoya taama bolo da n'o y'a sɔrɔla ŋaniya bɛ jamana ɲɛma Alpha Condé kɔnɔ ka mandat sabanan ɲini ni jamana sariyasunba ferekete yɛlɛmali ye a ka se ka dabila maa ninnu minɛnen bɔra k'u jɔ kiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ nga maa min bɛ kiribulon kɔnɔ jamana ɲɛmayaso tɔgɔ la ni u ka ma ko procureur o ko n'i y'a dale kɔni mɔ kiritigɛlaw ye maa ninnu san 5 ka so ka da u kun ka sabu kɛ u ye wele min da ko kanubaw ka bɔ dɛnɛ ka nisɔngoya taama u bolo da Laginɛ fa bɛɛ lajɛlen la k'a senfɛ k'u ye tiɲɛni wele de da kelen a dagandɛ Laginɛ Conakry jamana kɔnɔ nin kuma in na nisɔngoya taama ka kɛ u y'o sariya sɔsɔ u m'a ɲini fana yamaruya ka di u ma nisɔngoya taama ka kɛ o ye sariya dɔ fɛnɛ sɔsɔlen ye u ka wele senfɛ k'u y'a ɲini maaw fɛ minnu n'an bɛ Laginɛ Conakry jamana kɔnɔ n'u ka nafolow ye k'u ka nafolo don Laginɛ Conakry nafasɔrɔ siraw dafɛ dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw ko olu kana bɔ a don ko warisow k'u ka daw tugu a don ko nin bɛɛ lajɛlen kun ye ka jamana sigi a sensabara kɔnɔ de o kumana k'u bɛ minɛ o de mɔ nka kuma min na ni kɔrɔfɔ kɔni gɛlɛyara maa minɛnenw dɔ la kelen bɛ yen ko Ibrahima Diallo ale ko hali ni ale bɛ sa kaso la de ale tɛna n'i sigi fiyewu ka Alpha Condé lajɛ a ka nin vɛrɛ in na k'a fɔ ko fɔ a ka mandat sabanan kɛ Laginɛ Conakry jamana kunna a bɛ kɛnɛma o a bɛ kaso la o k'ale bɛ saya kɔrɔ dɔn ni Alpha Condé ka mandat sabanan ko ye lapasaba minnu fɛnɛ bɛ yen musolaka dɔ ko Alimatu Kamara o y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ ka Alpha Condé kɔni ju ka kɛ mandat sabanan ɲinini ko kan Laginɛ Conakry jamana kɔnɔ ko maaw de don minnu bɛ ka tasuma don Laginɛ Conakry jamana na ko n'o tɛ ko jamana sariya sunba tɛ o n'a ɲɔgɔnna fɛnkolon ye ko i mago mana s'a ma tuma min na k'i bɛ a yɛlɛma ka taa fan fɛ fa min ma n'i ja maa minnu minɛna ni o ye FNDC lakaw ye jɛkulu don jɛkulu min bɛ wele ko an ka wulikajɔ kun de ye ka se ka yɛlɛma doni bali jamana sariya sunba la u ka weleda in senfɛ ni maaw bɔra ka nisɔngoya taamaw kɛ maa salen taara maa 10 ka ban maa 200 ɲɔgɔn na minɛnen don maa 70 o joginna adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu min bɛ Ameriki jamana kɔnɔ ni o ye Human Rights Watch ye o ko a bi a ɲini Laginɛ Conakry maa ɲɛmaw fɛ maa minɛnenw bɛɛ lajɛlen ka bila wa maaw lajabali kuma bɛɛ adamadenya hakɛ buruja nasiraw kan ko a ka dabila sɛgɛsɛgɛli fɛnɛ ka dayɛlɛ. Jean-Pierre Fabre Togo fanga sinamatɔ ɲɛma do a ye dandigɛli kɛ ka ɲɛsin Togo ma ɲɛma fɔra ɲasingbe mɔ ko min bɛ kɔnɔ a ka bila mandat 4 na ka b'o kɛ Togo jamana kunna a ka dɔ k'a fɔ a tɛna sira sɔrɔ san 2020 jamana kuntigi sigi kalata do Togo jamana kɔnɔ o de kɔsɔn juma octobre kalo tile 18 Jean-Pierre Fabre a ye dandigɛli in kɛ ka sabu kɛ a ka fanga ɲini dɔ Alliance pour le changement ANC o kan ka sigi dɔ kɛ sigi min senfɛ bolongɔni de bi ɲɛsin ale yɛrɛ Jean-Pierre Fabre ma ka kɛ u ka cɛbɔ ye jamana kuntigi sigi kalata in na a ko nka ko fɔ a ka si dɔ k'a fɔ fɔra ɲasingbe mandat 4 a tɛ se k'o sɔrɔ a ye caman kɛ kaba fa ye jamana marasan joli joli ka na ale yɛrɛ bange o kɔnɔ ka fa fatu fanga na ale ka fanga ta ka mandat 1 kɛ 2 3 fo ka na fɔ ka bɛ 4 na ɲini ko a tɛ ɲɛ sɔrɔ bibi na min ye bɛɛ lajɛlen kɔni ye maaw hakili jɔ bɛ san 2020 de fɛ Togo ka sabu kɛ gwɛlɛya yɛrɛ a daminɛna Togo jamana kɔnɔ mɛ kalo tɛmɛnen a sɛbɛkɔrɔ kalayara fɔ farafina tilebiyanba jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ye surunani dɔ kɛ a ko la Alpha Condé yɛrɛ kun bɛ o ɲɛkun na Laginɛ Conakry jamana ɲɛma ani Nana Akufo-Addo Ghana jamana ɲɛma
sigikafo in kɔni ma se ka taa bɔ fɛn min ye fanga sinamatɔ ɲɛmaw kɔni wasa u kɔni ye ko in kɔni bila ye nka o y'a sɔrɔ fɔlɔ ɲasingbe yɛrɛ kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka ba ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la min bɛ se k'a to san 2020 a bɛ se k'i kanbɔ ka tila ka san 2025 ka tila k'i kanbɔ ko kura o de bɛn tɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaw mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Jean-Pierre Fabre. Mozambique ka jamana kɔnɔ jamana kundigisigi kalataw kɛra jaabiw bɛ ka makɔnɔ tile 15 ɲɔgɔn na don kalata jaabiw bɛ bɔ kalata kɔfɛ nka fɛn min kɔni kɛra n'o ma bɛn maa caman mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalata jateminɛkɛlaw minnu n'an bɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ nansaralatɔnba Union Européenne kalata jateminɛ jɛkulu olu ye sigi dɔ kɛ ka jira ka fɔ kalata min kɛra tarata tɛmɛnen Mozambique jamana kɔnɔ yanni kalata cɛ mankanw kɛra mankan yɛrɛ senfɛ maa dɔ ni bɔra maa min de ma ni ye Mozambique ka sabu kɛ kalata bina k'u ka a furadama a yelen don jateminɛ na Anastasio Matavel dɔ de sina ka taa mugu ti a la a ka mobili kɔnɔ nka maa caman kɔni kɛmɛ ka jira ka fɔ lakana tigilamaw de kɛra ko in kɛbaw ye ka sabu kɛ olu bɛ jamana ɲɛma José Manuel Garcia Margallo fanfɛ nansaralatɔnba Union Européenne jateminɛkɛlaw minnu bɛ Mozambique jamana kɔnɔ k'u bi a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ ka ɲɛsin Maïga faaliko mɔ wa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ mankan wɛrɛ kana se ka kɛ min bɛ taa kɛ kalata kɔfɛ mankan ye jaabi bɛ bɔ tile 15 tarata kɔfɛ ni o ye kalata ko ye. Riek Machar Sudan du Sud jamana kurani ɲɛma danga don min ni ɲɛma ma se ɲɛ sigila Salva Kiir ni u ye tabla furuba mugu la u ka kɛlɛcɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'ale ye kusukusu kɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔ kan. Riek Machar a bilama don bɛ Juba Sudan du Sud jamana kurani fa bala ka sabu kɛ a jiralen don k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na Sudan dugu bala Khartoum ma fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛra sababu ye ka mugu mankan da jamana ɲɛma Salva Kiir ka kɛlɛcɛw ni Riek Machar jamana ɲɛma danga ka kɛlɛcɛw cɛ bɛnkan dɔw de bɛ minnu kan ka wale sa o bɛnkanw tɛ dɔwɛrɛ ye fan filaw marifatigiw bi fara ɲɔgɔn kan ka kɛ Sudan du Sud surasiya ye ni ka jamana ɲɛmayaso kelen sigi sen kan min bɛ fan fila ma ɲɛmaw fara ɲɔgɔn kan Riek Machar bi segin a ka jamana ɲɛma dangan jɔyɔrɔ la nka yanni a nali cɛ maa caman kɛmɛ k'a ye ka fɔ bɛnkan ninnu tɛ ka se ka walikɛlen taamasiyɛnw minnu bɛ se ka sɔrɔ maa fɛ i ka jigi sigi ka fɔ nin n'a kɛ sababu ye ka basigi na jamana kɔnɔ o foyi tɛ ka ye o kumana mugu bɛ ka titi fa dɔw fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ danjɛw minnu kan ka ye marabolow ni ɲɔgɔn cɛ ni Salva Kiir jamana ɲɛma y'o daminɛ ka ban o bɛn tɛ Riek Machar ka fanfɛmɔɔw mɔ walikɛla a ka siya mɔɔw mɔ ka sabu kɛ olu dɔw ka fɔ la Salva Kiir a bɛ ka don mara dɔw kɔnɔ k'olu ta k'olu fara a ka siya mɔɔw kan olu bɛɛ lajɛlen kɛmɛ fɔɲɔgɔnkɔ misɛnnin wɛrɛw ye Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ o de kosɔn Riek Machar a bɛ na ka lajɛ ka kuma ka mɔɔw fɛ ani Salva Kiir yɛrɛ ni o ye jamana ɲɛma ye u bɛ ɲɔgɔn ye bara kɔnɔ u k'a ma ko huis clos ka se ka bɛn ka dɔw kan bibi in kɔni na maa caman kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ Riek Machar yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ ni fɛn kelen min ye a laɲininen don k'a kana sigi Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ nka n'a nana sigi diɲɛ b'a lakana k'a sabu kɛ a ye kusukusu kɛ siɲɛ fɔlɔ min na kɛlɛ de bilenna a ka fa ni Salva Kiir ka fa ni ɲɔgɔn cɛ ni u ye dugumasara cɛ n'ale yɛrɛ y'i yɛrɛ ɲini ka bɔ kisɛ cɛ la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔ kan o kumana Riek Machar n'a b'a fɛ kana sigi jamana kɔnɔ Sudan du Sud jamana kurani ka kɛ jamana ɲɛma danga ye a ka d'a ye danganiya dɔw ka sɔrɔ ka bɔ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw yɔrɔ min b'a jira k'a fɔ ani lakana bɛ faso sigili la. Ka da tulo kan k'a fɔ Espagne duguba Barcelona a bilama sɛbɛkɔrɔ kalayalen don ka sabu kɛ olu kɔni fɔra damakɛmɛ ka jira ka f'u b'u yɛrɛ ta ka bɔ Espagne na hali n'o y'a sɔrɔla Espagne ma ɲɛmaw jɛndɛ ni a ye san 2017 u ye foroba kalata dɔ labɛn perekuni yɛrɛta kun bɛna sabati min senfɛ nka ko in ma se ka ɲɛ sɔrɔ Espagne faamaw donna u tula k'u caca maa minnu ye yɛrɛta yɛrɛ hakilina kolokolobaw ye olu caman dar'u yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔ kan nka bibi na tun mankan in bin bɛ ka wuli barisabu ka da kan maa minnu ko fɔ jamana ka tila olu bilama de kɛmɛ ka jira k'a fɔ u b'a fɛ ko in ka teliya sade ko dɔ kɛn bɛ ten David Blanco ni ale si bɛ san 56 la ale ko in mɛn bɛ senna ko fɔ Barcelone k'i yɛrɛ ta Barcelone y'a duguba ye n'o tɛ a kɔnɔ yɛrɛ bɛ wele ko Catalogne o kumana ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ka bɔ Espagne jamana na maa caman kɔni minɛna wa lakana tigilamaw ni
maa ninnu jarakara ɲɔgɔn na tasumaw jenina yɔrɔw karikarila. Pedro Sanchez ni ale ye minisiri ɲɛmaa ye Espagne jamana kɔnɔ, ale y'i to Belgique duguba la Bruxelles ka jira k'a fɔ ko minnu bɛ senna dantɛmɛ walew don a tɛna jɛn n'a ye a ka kɛ. N'i ye Catalogne ye mara yɛrɛ ta n'a duguba ye Barcelone ye, maa minnu b'a fɛ k'u yɛrɛ ta ka bɔ Espagne na ka kɛ u dama jamana ye, maa 40 don 100 sara la. N k'a fɔ maa 40 ani maa 4 don 100 sara la. Minnu ko ko an ka to Espagne na o ye maa 40 ani maa 8 gɔri 3 100 sara la. Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan a kɛlen kɔfɛ ka jira k'a fɔ a sɔnna diɲɛma ɲɛmaw ka ladilikanw ma k'a ka mugu mankan da ani siya maaw ni ɲɔgɔn cɛ, siya min bɛ wele ko kurdiw. A n'an b'a jira k'a fɔ n'u m'u cogo dɔn ale bɛ sɔn ka marifa ta ko kura ko barisa ka da ko kurdi ninnu u tɛ ka mugu mankan dali labato. Nka bibi in na maaw de bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka yala nin ko in yɛrɛ la diɲɛ de ye sebaya ta ka sabu kɛ min ye Recep Tayyip Erdogan ye Turki maa ɲɛma ani Vladimir Putin de bɛ fan kelen fɛ. O tumana maa minnu ye jateminɛkɛlaw ye olu y'a jira k'a fɔ ni k'i bɛ Rusila ni Ameriki sanga ni ɲɔgɔn ye nin ko in na siriko la i b'a ye k'a fɔ Vladimir Putin ye sebaya ta wa Erdogan fana ye sebaya ta ka sabu kɛ bibi in na min ye diɲɛseleke naani setigi jamanaw ye nasarala jamanaw minnu dajuru bɛ Ameriki jamana bolo olu bilama kɛmɛ ka dugumasara ta siriko la bɛɛ kɔni nzɔnna o mɔ. O de kosɔn maa faamu ɲanen dɔ bɛ yen ko Patrice Franchesi ale ye maa ye maa min fana kɛmɛ k'i ɲɛsin kurdiw dɛmɛni mɔ ni a ka faamuyaw ye sɛbɛnnikɛla don. Se kɛra ale ma kunnafonidilaw fɛ ka ɲininka a hakilinata la a ko bibi in na sebaya bɛ Recep Tayyip Erdogan bolo wa a kɛmɛ ka yɔrɔ minnu minɛ siri dugukolo kan n'o ye kurdiw ka yɔrɔ ye a tɛna sɔn k'a bila maa ye. O kumana ko kurdi ninnu maa miliyɔn caman de don u bɛ se ka taa yɔrɔ jumɛn u bɛ lakana. Bashar al-Assad kɔni ka fanfɛla tɛ ni o ye faaba fanfɛlaw ye u n'o tɛ se ɲɛsigi la bawo fura dama u b'a jira k'a fɔ u b'u yɛrɛ ta ka bɔ u ka jamana na. Ko ni taa yɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ u la bɛɛ o ye Iraki yanfa ye u balimaw minnu bɛ yefa fɛ ko balima ninnu bɛ se k'u bisimila nka balima ninnu k'u bisimila fana hakilimaya la u bɛ se k'u bisimila nka se t'u ye k'u bisimila maa miliyɔn 2 ɲɔgɔn na n'i k'i b'o bisimila nafolokow ni furakow bɛɛ bɛ ko min na k'a tɛ se ka ɲɛ k'o kumana ko b'a jira k'a fɔ min ye Recep Tayyip Erdogan ye ale de ye sebaya ta nin ko in na. O tumana kurdiw kɔni bilama maa bɛ se k'a fɔ u kɛn bɛ fala ye u jigi sɛmɛyɔrɔ kun ye Ameriki jamana min ye n'o kɛn kun bɛ ka jira k'a fɔ o bɛ ka u dɛmɛ État islamique bɛ majɛkulu kɛlɛ la siri dugukolo kan u cɛ ka b'u kɔrɔ k'a fɔ ale ka kɛlɛcɛw t'a dɔn ka bɔ u jigiya kɔrɔ ni o kɛra sababu ye ka Recep Tayyip Erdogan kɔni kɛ ka sebaya ta u kan. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni nin kunnafoni ye ka bɔ kunnafonidiso ɲɛmaayaso yɔrɔ a ka jɛmukan mandi sans langue de bois ni a bɛ maa ɲɛmaaw bisimila ka bɔ binakun caman kan a daminɛna Sherifla TV Jabaranin nzo la min bɛ ɲɛnamaya Amadu Jara fɛ ka bɛn ni dimanche octobre kalo tile 20 ye maa ɲɛmaa 4 ɲɔgɔn na de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye jamana cɛmancɛ yan b'a lakanabaliya kunkan ko in bɛ kɛ nɛgɛ ɲɛ 16 16h lansara selilen kɔfɛ o ye nazarakan nama ye nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 o ye bamanankan ye sans langue de bois Amadu Jara ka jɛmukan dajiralen don. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka foli ni waleɲuman dɔ lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.